sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Tabale kanubaw aw ni sɔgɔma. Nin ye kɛnɛ sigilen ye aw dɔnsi. Bi kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye. Armée Mali ka convoi dɔ bɛ k'i senfa ka taa Mali woroduguyan fan fɛ ani Kidal mara kɔnɔ kabini kunu tarata. U ka kunnafoni di soba ɲɛma Suleman Dambele ale y'a yira k'a fɔ ko binkani wale caman tala ka da soldasiw ni sibiliw kan jatigɛkɛ walikɛlaw fɛ septembre kalo kɔnɔna na. Niger jamana na tile saba tasi bila bɛ senna ka ɲɛsi u ka soldasi 29 ma minnu taɲana jadimaw ka binkani jugu yɛrɛ senfɛ. Kunu Ameriki jamana kuntigi Joe Biden ale ye hakilisigi di Ameriki jamana jɛɲɔgɔnw ma k'a bɛna dɛmɛw sabati Ukraine jamana na min bɛ kɛlɛ kɔnɔ a bɛ waati bɔ. O kɔ an bɛna kuma fɛn kɔrɔw kan minnu bɛ feere dadumaw na bɛdaw la n'an ko minnu ma ko yuguyugu. Ale du Wederawogo ka bɔ Bubu Julaso ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲaw kan. Aw ka bi kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye minnu bɛna walawala sisan ka bɛn sanga 30 ma. Yan'o cɛ an ka taa Dadi Balawe fan fɛ. An lamɛnbagaw an ka foli b'aw ye kokura a y'aw bisimila bi arabadonya kunnafoniw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an bɛ taa Ameriki jamana na. U ka lasigidenw ka soba ɲɛma Kevin Markati ale bɔra kunu a jɔyɔrɔ la. Mariam Traore ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲaw kan. Nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye Ameriki jamana ka wasabulon tariku kɔnɔ. Républicains ka cɛbɔ chambre kɔnɔna la Kevin McCarthy tigɛ fila ka ko taratadenw ka bolo bɔ a ka baara la. A kɛra u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ka balimaya kɛlɛ o kɔlɔlɔ sɔrɔbaga ye. Kuma ɲɔgɔnya jijalen kɔfɛ Ameriki jamana ka taabolo kɔrɔ lafasabagaw ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ wele nansarakan na ko conservateurs labana ka kuncɛ ni kalata ye cɛbɔ 216 olu de sɔnna ka kala ta ka gɛn ka bɔ a sigiyɔrɔ la 210 olu ma sɔn a ma. Nin kalata in kɛra waati gɛlɛn de kɔnɔ tuma min na Ameriki jamana ka chambre ɲɛ bɛnnen don gɛlɛya wɛrɛw ma. Maa dɔ ka kan ka sugandi joona ka Kevin McCarthy nɔrɔ bila min koɲɛ bɛna sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ. Ni wasaden kofɔlen min ni Floride wasaden don ye jalaki bi Kevin McCarthy kan k'a ye bɛnkan kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ ani démocrates ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ Ameriki jamana ka foroba nafolo kan min bɛ wele ko budget provisoire walasa ko ka se ka Ameriki jamana ka forobacaw kɔkɔrɔma don. Sɔn kun kɛlen tɛ o min ma Ameriki jamana ka taabolo kɔrɔ lafasabagaw yɔrɔ n'olu ye conservateurs ye. A ye jalaki bin fɛnɛ ka taa républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔnw ma k'u sɔnna ka bɛnkan dɔ kɛ duguduguni siraw fɛ u ni Ameriki jamanatigi Joe Biden ni ɲɔgɔn cɛ ko min bɛ tali kɛ dɛmɛ labilali kan ka taa n'a ye Ukraine jamana kan. Ko k'a sɔrɔ kiniyanfan bɛrɛbɛrɛli tɔn n'o ye républicains ye tun kɛlen don ko k'u kamanda k'a fɔ k'u tɛna sɔn abada nafolokun wɛrɛ ka bɔ ka di Kiev ma. Wa ko ni nafolokun ka yan ka labila de walasa ka se ka dɛmɛ don gɛlɛya min yɛrɛ binnen don Ameriki jamana kan yan n'o bɛ tali kɛ taamadenw olu ka koɲɛw kan minnu fanba balannen don Ameriki jamana ani Mexique dancɛ la. An bɛna Mali jamana kɔnɔ Armée Mali ka convoi dɔ bɛ k'i senfa ka taa Mali woroduguyan fan fɛ ani Kidal mara kɔnɔ kabini kunu tarata. Mohamed Touré ale bɛ o laseli ka ɲɛ. AFP ka fɔ la sigida mɔgɔ sugandilen dɔ ani sɔrɔdasi dɔ min tun bɛ kulu nin kɔnɔ n'u tɔgɔ ma fɔ ka da baara ni sɛgɛsɛgɛliw kan olu y'a jira ko bolimafɛn 10 ni caman ka taama nin bɛ Tarkint kilomɛtiri 200 Kidal ni ɲɔgɔn cɛ woroduguyan fan fɛ. Sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba dɔ y'a semantiya ko fɛn dɔw ye ɲɛta sɔrɔ ka taa fɛ worodugu fɛ. Silamɛya ni silamɛ dɛmɛni jɛkulu JESIM n'o ye jihadisi jɛkulu ye min ni Al-Qaida bɛ ɲɔgɔn na o y'a jira ko ale de ye bengani kɛ ni benganikɛlaw ye ka ɲɛsi taama nin ma min kɔnɔ a ka fɔ la sarala sɔrɔdasiw fana tun bɛ yen ka bɔ Rusi jamana la lakana jɛkulu Wagner. Sɔrɔdasi taama nin min daminɛna tɛnɛndon ka bɔ Gawo o ye hakilina lawuli kɛlɛ nin daminɛ kan min tun bɛ ɲini kabini tuma jan Kidal ka kanminɛbaliya fɛ n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya koba ye. Mali jamana ɲɛma sima Kidal dugu jira foroba la ka kɛ u bilali laɲini tilennen ye. Sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba y'a jira ko ni bolimafɛnw convoi kan ka taa kɔrɔyan fan fɛ ka taa Aguelhok ni Tesali Kidal worodugu fɛ ka sɔrɔ a ma o laban nin fɔ. Tɛnɛndon
VOA bambara la nu togo ni politikikɛla ani sɔrasi kɔɲɔdɔnbaga fana do y'a jira ko nin convoi nin tɛ taa Kidal nga a bɛ taa Aguelhok ni Tesalit Mali sɔrasiw nali o dugu kɔnɔ o tun bɛna kɛ sababu ye ka duniya kɛlɛyatɔnw ka cɛdenw n'o ye cidɛn jɛkulu MINUSMA o bɔli nata makɔnɔ. DIRPA n'o ye Mali soldasiw ka kunnafonidi soba ye a y'a ka ladala kɛnɛ sigi ni kunnafonidilaw ye min yɛrɛ sen fɛ a yirala k'a fɔ ko binkani wale caman kɛla septamburu kalo kɔnɔna na jadimaw fɛ minnu ye tɔɔrɔ caman lase soldasiw ni siviluw ma an ka u ka ɲɛma lamɛn Suleman Dambeli. Kalo tɛmɛnen gɛlɛyara kɛlɛw a jɛnsɛnna ko caman b'a kɔnɔ fɔlɔ an ye anterelaka dɔw labila an y'u labila mun na parce que u nana san 10 kɔnɔna na u nana k'u bɛ tasuma mun faga u ma se k'a faga ni dɔ ma fara tasuma in kan fɛn ma bɔ a la bi n'i ye jateminɛ kɛ attaque caman kɛla attaque kɛla finitigilakaw kan a kɛla population civile kan mais o bɛɛ ɲinita ye mun ye ka maliyɛnw dusu kami ka maliyɛnw wuli ka bila k'a fɔ ko u ka armée tisse ka population lakana o bɛɛ ye fɛɛrɛ dɔ de ye mun bɛ se ka jamana in turu a kun kan u bɛ nin de fɛ jamana ko in na mais caman t'o faamu il faut que maliyɛnw k'o de faamu nin bɛɛ de bɛ k'a ɲini k'an ka jamana in don wo kɔnɔ k'an ka jamana in coro an ye kamelenya kan mun fɔ an ka dɛsɛ k'o kɛ an ye minɛn minnu san jamanadenw ka tigɛ an na k'an ma se ka fɛn kɛ il faut que jamanadenw k'o de faamu. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Niger jamana na kabini kunu tarata a jamana kofɔlen bɛ ka tile 3 sibila kɛ ka ɲɛsi u ka soldasi 29 ma minnu tanyana jadimaw olu ka binkani jugu senfɛ Kajatu Traore. Ntɛnɛndon dankariliw Niger tilebila kɛra ni gɛlɛn cita dilannenw ani bolifɛn tiɲɛnikɛla jugubaw labɛnnenw ye dansagokɛla 100 ɲɔgɔnna fɛ Niger jamana ka lakana kotigiso ka laseliw la kunnafoni carili sɛbɛn kɔnɔ min kalanna u ka forobajakanso kan a ye a fara kan k'a fɔ ko sɔrdasi 2 fɛnɛ jogina kosɛbɛ ne ka tila ka dansagokɛla caman faga. A dankarili lawaleyara tabatɔ lɔ tilebiya fanfɛla de fɛ ka taa u ni Mali dancɛ ni ɲɔgɔn cɛla la dansagokɛkulu koladɔnnenw Al-Qaida ani État islamique ka bolofaraw ye bɛɛ lamagaba la yɔrɔ minnu sigidaw kɔnɔna na. Algérie jamana ne o ye Niger sigiɲɔgɔn jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ye laseli kɛ ntɛnɛndon na k'a fɔ ko ɲame fanga tun sɔnna olu ka kumaɲɔgɔnyaw sigi ka bɛn ladilannenw kɛ ka kɛɲɛ ni furancɛ fanga ka labɛnw ye ka fanga segi siviluw ma. L'ère damadɔ dɔrɔn Algérie ka laseli ninnu kɔfɛ Niger furancɛ fanga ka kɔkanko kotigiso ye laseli kɛ k'a fɔ awa k'u bɛ hakilina jagabɔ la Niger jamana ka laɲiniw na u fɛ min ye k'a fɔ ko u labɛnnen don ka kumaɲɔgɔnya kɛnɛw sigi bɛn labɛnninw kan. Kunu Ameriki jamana kuntigi Joe Biden ale ye hakilisigi di Ameriki jamana jɛɲɔgɔnw ma kabina dɛmɛw bɛɛ lajɛlen sabati Ukraine jamana na min yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɔnɔ a bɛ waati bɔ. Kajatu Traore ale ka laseli do. L'Amérique jamana kuntigi ye nɛgɛjuru sira tɔnsigi kɛnɛsigi kɛ yaasa ka dɛmɛ lasew Ukraine ma labɛnw sabati l'Amérique masayaso ka fɔla laseli sɛbɛn kunkurunin kɔnɔ. Jamana kuntigi ye a sɛbɛntiya ni hakilisigi ye k'a tigɛlen bɛ a kan k'a fɔ ko l'Amérique ka politiki kuluba 2 ani u ka wasabulonba 2 tɛna sɔn cogoya si la ka dansigi kɛ l'Amérique ka dɛmɛ lasew siraw la Ukraine ma. John Kirby l'Amérique lakanabolo kɔlɔsiliso ka kumalatɛmɛla ka fɔla. A nɛgɛjuru sira tɔnsigi kɛnɛ kɔnɔ Canada Premier ministre Justin Trudeau, Commission européenne ɲɛmaaba Ursula von der Leyen, Conseil européen ɲɛma Charles Michel, chancelier allemand Olaf Scholz, Italie Premier ministre Giorgia Meloni, Japon Premier ministre Fumio Kishida, OTAN secrétaire général Jens Stoltenberg, Pologne jamana kuntigi Andrzej Duda, Roumanie jamana kuntigi Klaus Iohannis, Angleterre Premier ministre Rishi Sunak, ani Faransi kɔkanko kotigi Catherine Colonna tun bɛ yen. Jens Stoltenberg ye a yira k'a fɔ bɔlɔlɔsira X kan ko a kɛra kumaɲɔgɔnya wasali nafamaba ye ni sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko u ka Ukraine jamana kɔkɔrɔmadonni bɛna to sen na tant que a mago bɛ. Italie Premier ministre ye ɲɛfɔli kɛ kunnafoni lase sɛbɛn kɔnɔ ko Joe Biden tun bɛ fɛ ka sɛbɛntiyali kɛ u baarakɛɲɔgɔnw ye l'Amérique ka dɛmɛ toli la sen na Ukraine ma ka fara l'Amérique ka wasadulon ka kɔsayina da danatigɛlu la a taabolo
kan. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye? A ma fɔ ka taa marifa ta, a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de. I bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ. Mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn. Aw sigilen don k'aw makun. Ko ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin kun ye terroriste de. Yan'aw ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ. Fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don. An bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na. Aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila. An ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ. N'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. An bɛ to ni Kajatu Tarawele ye halisa dɔgɔkun tɛmɛlen a ye kuma falen-falen kɛ ni Mali baarakɛlaw ka tɔnba ɲɛmaa ye Mossadegh Bali ONU ka lajɛba yɛrɛ senfɛ Ameriki jamana na. O kumana Mali sɔrɔ koɲaw kan ani baarakɛlaw jɔyɔrɔ an ka jɛ k'u lamɛn. Dunya kiliyatonba ka taku 78 kɛnɛ kan yan nɔ an ye Mali n'u b'a fɔ ko patrona olu ka ɲɛmɔgɔba Mossadegh Bali an nana ni Mali ka kɛnyɛrɛ ye délégation ye. Aw nana ni mun ye ɲininkali la ani laɲinina aw bolo aw bɛ mun de fɛnɛ makɔnɔ kɔ seginna jaabi ko la a taabolow kan. Madame Traoré Mbifo, Mbé Malien Befo, nous sommes venus à la 78e Assemblée générale des Nations Unies. Ni ye ko fɔlɔ ye ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye patronat bɛ fara jamana ka délégation kan ka na duniya kiliyatonba kan nin tɔn sigi ɲɔgɔn na fasɔnw na ka d'a kan an bɛ don min na i ko bi duniya marabagaw ka layidu dilen bɛnkan talen kabini san 2003 waati la ka kɔli ani sɛgɛn kɛlɛ ka dɔgɔya duniya kɔnɔna na n'a bɛ wele ko nanzarakan na ko objectif de développement millénaire ODD san 30 kɔnɔna na o kumakanw olu de bɛ nin kɛnɛ nin kan yan nɔ mun de sera ka kɛ mun ma se ka kɛ an nana ni Mali kɛnyɛrɛyew ka kan ye a kɛnɛ kan nga an yɛrɛ ka baaraw fanba bɛɛ lajɛlen sinsilen bɛ a kan an bɛ don min na i ko bi o sen yɛrɛ fɛ ani Mali foroba fanga tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ani duniya dɛmɛbaga kulu wɛrɛw i n'a fɔ duniya kiliyatonba ka ɲɛta cakɛda n'a bɛ wele ko PNUD Mali la a tile damadɔ in kɔni tɔnsigi sen fɛ an ye fɛn caman ye an ye fɛn caman faamuya an ye hakilinajagabɔ caman kɛ fɛnɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ye wa an kɔni an bɛ ka segin Bamakɔ ni an ka doni falen ye hakilina ɲumanw caman na ODD kan. Sur comment faire avancer l'agenda des ODD au Mali. Nous avons interviewé le directeur de an tun ye ɲininkali kɛ duniya bankisoba Banque mondiale ka bolofara AIFC ɲɛmɔgɔ Maktar Diop la ale kun ka kumakanw na a y'a jira k'a fɔ ko u sumayara kosɛbɛ fɛn min ye ni ODD ninnu kɔnɔfɛnw ye olu bilasiraliw baaraw la awa ko fo u ka senna teliya kɛ sisan yaasa u bɛ se ka kanbɛn nin sɔrɔ ko sabila awa k'a tɔ tora san 7 jate ɲɔgɔn dɔrɔn de ye awa ko de sababu yɛrɛ la awa ko u ye ci bila kɛnyɛrɛ ye cakɛda bulubaw ma u kana sigi nin kɛnɛ nin kan Mali kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw bɛna na se ka mun de kɛ walima aw bɛna mun nafa de sɔrɔ a la. Effectivement, Madame Traoré, on a assisté à beaucoup. Awo Madame Traoré, an taara tɔnsigi kɛnɛ caman ba de kan minnu sigira ODD nafa bɔliw ani fɛn minnu y'a bali ka se a bilasiraliw sumaya ayiwa o a tɔnsigiw senfɛ bɛɛ de bɛnn'a kan k'a fɔ ko taabolo belebele 2 ɲɔgɔn na o de kɛra sababu ye ka dansigi kɛ ODD ninnu yɛrɛ bilasiraliw la a fɔlɔfɔlɔ o kɛra nafolotanya ye komi i bɛ a kalama k'a fɔ ko duniya jamanabaw tun ye layidu di kɛ ko u bɛna miliyari 100 labila san o san kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanaw ye moyen tɛ minnu bolo la yaasa u ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛ kɛ ni a ye an bɛ don min na i ko o layidu kan a ma se ka lawaleya cogoya si de la nga hakɛ dɔw bɛ an bolo FMI kan fɔra ko ni jamanaba minnu mago tɛ u ka nafoloba minnu ça va être difficile que ces pays en voie de développement bilalen na yen nɔ k'u ka a labila jamanamisɛnninw ye yaasa u ka se ka baara ninnu kɛ ni a nafolo ye nga fo ka se bi ma ɲɛma sɔrɔ o la halisa wa an b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko ni nafolo fɛnɛ ma labila jamana sentanw ye a bɛ gɛlɛya u bolo kosɛbɛ u ka se ka baara kɛ ODD kan sango e yɛrɛ
b'a kalama k'a fɔ ko a tɔ tora san 7 dɔrɔn de ye san 30 bɛnkan talen ninnu na a kan ka kuncɛ san 2030 wagati misali la i tɛ se ka laɲini kɛ jamana fɛ i n'a fɔ ko misali la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ a laɲini Mali jamana a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw fɛ k'u ka bɛnkan layidu ninnu latimɛ i n'a fɔ i bɛ laɲini kɛ cogoya min na jamanaba setigiw fɛ comme Suède, Faransi walima l'Amérique jamana sabila sɔrɔ cogoyaw tɛ kelen ye awa jamana fɛnɛ bɛɛ n'a sigikan de. Le deuxième gros obstacle qui a été identifié par a filanan kɛra min ye duniya keleya tɔnba nin ka nin kɛnɛsigi san 78 sen fɛ kɔlɔsi ye a jira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya sira bɔlen tɛ foroba cakɛdaw o ni foroba fanga kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw o ni foroba fangaw ni ɲɔgɔn cɛla la o hukumu kɔnɔna na an bɛ tasibila kɛ Mali foroba fanga ye dɛ sabila anw ka nali yan nin kɛnɛ nin kan yan o bɛ a jira de k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ju tigɛlen bɛ kaban Mali jamana fɛ ani a ka kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la awa o sirafasɔn minnu filɛ nin tan olu kan ka labaara kosɛbɛ de. Donc c'est pour vous dire que la tâche elle est immense. Est-ce que a ka gɛlɛn minɛ yala e hakili la Mali kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw bɛna na se a kɔrɔ wa à cette politique? Ben oui, vous savez, Madame Traoré, l'atteinte des ODD. Madame Traoré, ODD ka nafa bɔli ye jagoya de ye an ma sabila maa si kelen se k'a fɔ k'i bɛ se ka duniya mɔgɔw dɛmɛ ko k'u to nin la dɛ a nafa sɔrɔli dɔw ye dansigi ye sɛgɛn ani kɔli la a nafa dɔw ye ka hakɛla kɛɲɛw kɛ cɛw ani musow ni ɲɔgɔn cɛla ye a dɔ fɛnɛ ye wagati yɛlɛma kunbɛliw ye a dɔ ye ka baara di sifinw ma ye ODD de ye k'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ miliyari 8 min bɛ duniya kun kan ka se ka balo cogoya ɲuman na danbe ani nɔgɔya kɔnɔna la ka da o kan kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw Mali ani duniya kɔnɔna na bɛ taga o sira de fɛ dɔrɔn nka anw kɛnyɛrɛ ye ka bɔ jamanaw la moyen ba tɛ minnu bolo an bɛ a fɔ nɔgɔya la u ye k'a fɔ k'u ka danfara tigɛ baara laɲini ninnu na sabila jamana baw dɔw bɛ se a kɔrɔ mɛ dɔw tɛna na se a kɔrɔ u ka nafolo kun labila an ye ne ka tila ka foroba kumaw latigɛ ani foroba fangaw ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ se k'a fɔ bi nin duniya keleya tɔnba kɛnɛ nin kan yan nɔ kuma ɲɔgɔnya tilennen kɛra foroba fangaw ani kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛla la minnu yɛrɛ tun cayara kosɛbɛ a kɛnɛ nin kan Mali la anw ni duniya keleya tɔnba ka bolofara min bɛ baara kɛ taaɲɛw kan n'a bɛ wele ko PNUD tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa ka ODD bilasirali ninnu taabolow ɲɛfɔ kɛnyɛrɛ ye cakɛda bɛɛ lajɛlen ye CNPM bɛ ɲɛkunya la ODD bilasiraliw la Mali kɔnɔna na. Et le CNPM est justement en première ligne dans cette bataille de vulgarisation des ODD. An bɛ se k'a fɔ bi baarakɛɲɔgɔnya faso jamakulu kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ani foroba fangaw ni ɲɔgɔn cɛla la n'a bɛ wele nanzarakan na ko multilatéralisme ayiwa o kɛlen bɛ ka sira ta Mali jamana kɔnɔ bi ka ban wa. Ah oui, je peux le dire. D'abord, je awɔ n bɛ o seereya di ma hali d'ailleurs n yɛrɛ bɛ profiter aw ka micro in na ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen laseliw kɛ Mali gouvernement ɲɛmaw ani a kɔkanko kotigi ma an ka délégation ɲɛkunya bɛ min bolo yan nɔ yan tagali ɲɛfɛ an bɛ baarakɛɲɔgɔnya ninnu siraw mafa kosɛbɛ yaasa ka se ka ODD nafa bɔ Mali jamana kan. Soit disons on top of the agenda, donc une priorité des priorités au Mali. Je vous remercie. Sisan an bɛ taa Bobo Julaso ka kuma fɛn kɔrɔw kan minnu bɛ feere sɔngɔ duman na n'an ko minnu ma ko yuguyugu fini b'o la samara b'o la soparinaw gabugukɔnɔminɛnw o n'a ɲɔgɔnna caman a yirala k'a fɔ ko ni fɛn kɔrɔ sanni ka di maaw ye kosɛbɛ min yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ fɛn kura dilannenw sanni na Alidu Wederawogo ale ka laseli don ka bɔ Bobo Julaso. Nige kan ɲa 17 gosira Bobo Julaso an bɛ yɔrɔ min tɛ yen o ye boulevard da ye fara kan yuguyugu lɔgɔra. Hali sɛnbila yɔrɔ tɛ yen dɔw bɛ bɔra dɔw bɛ nana bolifɛnw bɛ fan bɛɛ n'an bɛ kan ka ɲɔgɔn gosi yuguyugu fani fafani bɔrɔ kan i n'a fɔ a bɛ tɔgɔ bɛ cogo min bɛɛ fana b'a yuguyugu ka to ka a ɲɛna taa yala. Mana sira sanu ye muso ye min si sera san 45 ma o ye gwadonla ye a nana n'a den san 13 ye ko a bɛna fɛn dɔ ɲini a ye ekɔli wuli nin na a k'a don a kan na. A ka d'an ye an ka yuguyugu san parce que lafiya baara si fana baara n'i y'a san k'a di den ma a ninɛ kirinin don a sɔngɔ fana ka nɔgɔ wala o kama lo a ka d'an ye ne yɛrɛ kɔni k'i bi i ɲɛnata fɛ kɔni i bɛna wari caman bɔ n'o tɛ min ka kɛ ni ye i fana b'ale san i damayira ka ɲa. Taa ka segi caman bi yan yuguyugu feerelaw o b'o ta sɔrɔ jati kan. Bon, an bɛ se ka 10 000
ou bien 5 millions ou bien 15 millions da kelen tara ko abom len qualité min ban koro ko Draman Zongolo kumanate ale so yɛrɛ lo ta yugu kama Mohamed Sanu ka baara yugu feere a san 13 ɲina ye bon ne kɔni ka miiriya ta ye min ye ale la yugu sɔngɔ ka nɔgɔ ni 100 bɔ 100 filɛ bi ɲɛnama sɔrɔ k'a don et puis a différence kɛ ni prêta quoi prêta bɛɛ bɛ se k'ale sɔrɔ même qualité même modèle mais yugu différence bɛ quoi a bɛ a kelen de n'i y'a don peut-être i tɛna nɔgɔ wɛrɛ kunbɛn ville kɔnɔ quoi donc fierté le fana quoi et puis a design tuma dɔ a kan yɛrɛ ka tɛmɛ prêta ta kan ni sanni ka teli dɔw fɛ samiya ye senw suma yɔrɔ dɔw ra i n'a fɔ Ibrahim Sere ka gba kɔrɔ parce que fɔlɔ la ni saniya tɛ kelen i b'a dɔn fana samiya tuma don sanji bɛ yen i fana crise caman fana bɛ yen ale fana b'a kɛ dɔw suma dɔɔni quoi alhamdulilayi kɔni an bɛ dɔɔni sɔrɔ la bɛɛ ti yugu san ko a ka da ye Romaric ni Cɛma ale ye lakɔliden dɛsɛ y'ale bila ara an nana fara kan 5 heures ka na faniw filɛ yugu faniw dɔ filɛ an bɛ se ka min sɔrɔ an ɲɛna taa fana yala quoi voilà ne kɔni ta côté la comme ne ye étudiant ten ka yugu san ne nafa ka tɛmɛ prêta kan quoi Draman Zerbo o ye prêta porte feerela ye a b'a cɛntigiya ko yugu y'olu ka sugu nagasi sisan fait ka prix ni cara en gros yɛrɛ bɛ taa fo 6500 donc ni k'i b'a jateminɛ an tɛ se ka feere comme fɔlɔ la 7000 ba ni k'i b'a feere 7000 i bɛna dɔrɔmɛ 100 dɔrɔn de sɔrɔ pour ça donc fan fana ka kɛ 8000 pour avoir les même 1500 la donc mais n'a bɛ taa ni lɔgɔ nin bi ka suma a bɛ sumaya dɔɔni donc mɔgɔw tɛ se ka san ale prix na du fait que prix ni yɛlɛla kojugu donc o kama donc marché kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ka fisa mais an y'a sensi a Carville an kɛni ka pɔnba jigi an donna Yakuba Wudirago ka kalanikɛyɔrɔ la yugu feere gwɛlɛya don a ka taayɛriya la bon yugu ko nin filɛ o c'est yugu ko nin a ka gɛlɛn a b'an ka baara impacter vraiment a b'an ka baara sɛgɛn dɔɔni voilà parce que imagine ni yugu tun tɛ yen hali e min yɛrɛ sigilen e min sigilen i tun bɛna obligé ka na fani de kalan ka don voilà tout ça c'est des manques à gagner an ka baara na quoi an ka gagner o don donc n'a kɔni tun bɛ se ka nɔgɔya dɔɔni tiɲɛ na a tun bɛna diya an ye o ka vraiment baara kɛ pour que an ka baara nin ka a ba ka sigi quoi Bobo Julaso fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yugu k'a ta fani na hali sigilanw ani mobili Baru Wudirago ale bɛna ni minɛn caman le ye ka bɔ farigɛ jamana na toborikɛminɛnw sigilanw liw matilaw télévision a n'a ɲɔgɔnna bon min y'a kɛ ja mɔgɔ ye tubabu bɛ fɛn o fɛn kɛ k'a consommé fɛ ale ka ɲi ka tɛmɛ a bɛ min dilan ka na bila an fɛ farafinna parce que France wari ka di mɔgɔ ye min na ni tubabu yɛrɛ ka consommation o b'a utiliser a ti tiɲɛ to o b'a bila ka na ale qualité i supérieur ka tɛmɛ o bɛ min dilan a fura bila ka na an fɛ fɛn o fɛn tubabu b'a utiliser a yɛrɛ ye a t'o ɲɔgɔn bila ka na an fɛ commercialisation a kelen tɛ ala ni yugu sababu la bi baara caman bɛ kɛ ka nagasi Bobo Julaso tailleriya baara menuisier baara matela feere yɛrɛ o y'a damana ta ye Bobo Julaso ye ti mini ni ɲa ma la siradaw kan yugu matela tolen da n'a bɛ feere la ni tu Ali Wudirago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso ayiwa an sela Siyaka Tarawele ma farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw denmisɛnnin sɛnɛdɔrɔnda kunda diɲɛ bunagun kan coupe du monde ɲinan san 2023 ta bɛ tan Indonésie jamana kan ka daminɛ novembre kalo nata tile 10 ka kuncɛ décembre kalo nata tile 2 san 2023 in na coupe du monde U17 ko don diɲɛ bunagun sɛnɛdɔrɔnda denmisɛnninw cɛmaninw minnu si ma tɛmɛ san 17 kan Mali bɛ ye kɛnɛ kan labɛnniw bɛ sen na ka sanga ni Mali sɛnɛdɔrɔnda fédération ɲɛmayaso fédération malienne de football ko don ale ni Arabie Saoudite sɛnɛdɔrɔnda fédération ɲɛmayaso ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ Mali sɛnɛdɔrɔnda denmisɛnninw bɛna taa Arabie Saoudite kaw fɛ yen walasa ka labɛnniw tɔ sabati ye Musa Sylvain Jakite
mali sirandolonta fédération ɲɛma dankan fɔlɔ an ye match amical dɔ sɔrɔ équateur fɛ olu fɛnɛ qualifielen don coupe du monde na mais u ko k'olu bɛ fɛ ka match aller retour de k'an fɛ maintenant an ka technicien bɛ ka o de aspect analyser n'o techniquement n'o bɛ se ka kɛ n'o tɛ se ka kɛ mais n'o ma bɔ an bɛ continuer ka match wɛrɛ ɲini pour que ka match fila kɛ parce que u kan ka se coupe du monde taayɔrɔ la Indonésie le 6 novembre et an ka match fɔlɔ bɛ kɛ le 10 novembre. mali ka kulu n'o ye groupe ye mali espagne canada ani uzbekistan mali ka bɔko fɔlɔ indonésie kɛnɛ kan novembre kalo nata tile 10 espagne ɲɛkɔrɔ bɔko filanan novembre kalo nata tile 14 canada ɲɛkɔrɔ mali ka bɔko sabanan novembre kalo nata tile 17 uzbekistan ɲɛkɔrɔ ka fara mali kan farafina tɔgɔla kɛnɛ in kan maroc senegal ani burkina faso voa bambara tɔgɔla bamakɔ siaka traoré kala seli don. bataki minnu cila maliden dɔw fɛ an ka jɛ k'u lamɛn. Assalamu alaikum bɛɛ wa Afrika. Ne de do Habi Touré ka bɔ Gawo. Ne yɛrɛ kɔni min bɛ ne dabaliya ban dɛ. Kabini Afrique kɛra ani France ye kelen de. Bi don kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Mais kabini Macron de nana mɔgɔw bɛ ɲagami ka mɔgɔw fara ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na. France ni Afrique surtout Mali a n'a man kan ka fara. Ni Nigériens ko k'u ka b'u ka jamana kɔnɔ u ka bɔ kɛ. Jamana y'u ta ye u tɛ bɔ mun na. Ale bɛ se k'a fɔ k'ale bɛ se ka na loi sigi mɔgɔ k'u ka dugukolo kan. Jamanadenw y'i wele i ka n'u dɛmɛ baara la. N'a ma bɛn ma n'u y'i gɛn i tɛ taa. Kuma caman yɔrɔ bɛ min. Assalamu alaikum vewa bambara kan anulani kile sumodo neto Mohamed Haidara sibnin koro Bamako mbaw fo kosebe Israel Mustafa ya rabbi laka kanya la kademe kanya la kana jamana kana mbe nga nyamo befo mbani nga nyamo fe ka hakilito ko fe mola de notte do karana de pambora mborgo la phobia be komi fuide masanji baro wo fe mo bitigi kono fe wo monum bi do sutarma kono halsa essence jigna sutarma be kata sanfe benita beni kajoro ambani na nyamo no fe ka hakilito fantawla de adimini fente mo min bolo ni ko bitayro dola ibisika hali ba fa kaminke kana songa iba bedde musutarma pasela bitigi koni de pan amborgo kara fobi malum na mata sanfa majigi fobi sukoro majigi nyoma jigi aywa lakana koni cha lakanu deme ka jamana lakana yo ka hakilito dimni fenade o ka hakilito dimni fenade album ko ya bi mogodo be utegere bu kunna kuma te koron felano numa yorodo be nyo malo yere tiyere na halbe laka demeke alakanu deme ka hakilito yenade ukana hakili bladro kele la dron ka dimni ko tenya me ko kele de lakana de tiyan lakana de tiyan me ni fente kono na fana ha amanno ya folo de. Bonjour VOA. Ne tɔgɔ ye Salif Sangare ne ka weleli kɛ ka bɔ Bamako. Ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la degun min b'an ka jamana in kɔnɔ o ye kuranko problème ye. Ne jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ kɛ ka kuranko in sabati nin tɛ ko ye dɛ. Kuran ti labɔli kɛ et puis week-end yɛrɛ fɛ mɔgɔw bɛ semaine bɛɛ lajɛlen kɛ baarakɛyɔrɔ la week-end fɛ i bɛ taa so k'i bɛ lafiya i tɛ se ka lafiya ka sababu kɛ kuran tɛ yen. Donc vraiment an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to kuranko in na u ka solution dɔ ɲini a la sinon nin tɛ ko ye dɛ. Fofo kele muga ani nani bisaba binani ani wolonvla tani woro o ye an ka nɛgɛjuru sira ye a bɛ se k'o kɔgɔri ni k'aw ka cikanw to an ye nka yan'o cɛ aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw hamiw tugu o la musolakaw a y'an wele ka caya. An balimaw a y'a faamuya cogo min na ni de bɛna dan sigi bi kunnafoniyaw la minnu laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyati ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafew la kabini Ameriki jamana na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Aw kana ɲina fewu an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye n'o ye 001 20 24 30 47 16 yasa
aw ka se ka aw ka cikanw to an ye ni ala ma baasi kɛ sini ka taa bila juma na aw bena zinabu tiyɔrɔ lasɔrɔ aw ni ce aw ka lamɛnni la a k'an bɛn ntɛnɛndon ni ala ka jɛ. sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Tabale kanubaw aw ni sɔgɔma nin ye kɛnɛ sigilen ye aw dɔnsi. Bi kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye. Armée Mali ka convoi dɔ bɛ k'i senfa ka taa Mali woroduguyan fan fɛ ani Kidal mara kɔnɔ kabini kunu tarata. U ka kunnafoni di soba ɲɛma Suleman Dambele ale y'a yira k'a fɔ ko binkani wale caman tala ka da soldasiw ni sibiliw kan jatigɛkɛ walekɛlaw fɛ septembre kalo kɔnɔna na. Niger jamana na tile 3 tasi bila bɛ senna ka ɲɛsi u ka soldasi 29 ma minnu taɲana jadimaw ka binkani jugu yɛrɛ sen fɛ. Kunu Ameriki jamana kuntigi Joe Biden ale ye hakili sigi di Ameriki jamana jɛɲɔgɔnw ma kabina dɛmɛw sabati Ukraine jamana na min bɛ kɛlɛ kɔnɔ a bɛ waati bɔ. O kɔ an bɛna kuma fɛn kɔrɔw kan minnu bɛ feere dadumaw na bɛdaw la n'an ko minnu ma ko yuguyugu. Alidu Wederawogo ka bɔ Bobo Julaso ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲaw kan. Aw ka bi kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye minnu bɛna walawala sisan ka bɛn sanga 30 ma. Yan'o cɛ an ka taa Dadi Balawe fan fɛ. An lamɛnbagaw an ka foli b'aw ye kokura a y'aw bisimila bi arabadonya kunnafoniw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an bɛ taa Ameriki jamana na. U ka lasigidenw ka soba ɲɛma Kevin Markati ale bɔla kunu a jɔyɔrɔ la. Mariam Traore ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲaw kan. Nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye Ameriki jamana ka wasabulon tariku kɔnɔ. Républicains ka cɛbɔ chambre kɔnɔna la Kevin McCarthy tigɛ fila ka ko taratadenw ka bolo bɔ a ka baara la. A kɛra u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ka balimaya kɛlɛ o kɔlɔlɔ sɔrɔbaga ye. Kuma ɲɔgɔnya jijalen kɔfɛ Ameriki jamana ka taabolo kɔrɔ la fasabagaw ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ wele nanzarakan na ko conservateurs. Labana ka kuncɛ ni kalata ye cɛbɔ 216 olu de sɔnna ka kala ta ka gɛn ka bɔ a sigiyɔrɔ la 210 olu ma sɔn a ma. Nin kalata in kɛra waati gɛlɛn de kɔnɔ kuma min na Ameriki jamana ka chambre ɲɛ bɛnnen don gɛlɛya wɛrɛw ma. Maa dɔ ka kan ka sugandi joona ka Kevin McCarthy nɔrɔ bila min koɲɛ bɛna sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ. Ni wasaden kofɔlen min ni Floride wasaden don ye jalaki bi Kevin McCarthy kan k'a ye bɛnkan kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ ani démocrates ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ Ameriki jamana ka foroba nafolo kan min bɛ wele ko budget provisoire walasa ko ka se ka Ameriki jamana ka forobacaw kɔkɔrɔma don. Sɔn kun kɛlen tɛ o min ma Ameriki jamana ka taabolo kɔrɔ la fasabagaw yɔrɔ n'olu ye conservateurs ye. A ye jalaki bin fɛnɛ ka taa républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔnw ma k'u sɔnna ka bɛnkan dɔ kɛ duguduguni siraw fɛ u ni Ameriki jamanatigi Joe Biden ni ɲɔgɔn cɛ ko min bɛ tali kɛ dɛmɛ labilali kan ka taa n'a ye Ukraine jamana kan. Ko k'a sɔrɔ kiniyanfan bɛrɛbɛrɛli tɔn n'o ye républicains ye tun kɛlen don ko k'u kamanda k'a fɔ k'u tɛna sɔn abada nafolokun wɛrɛ ka bɔ ka di Kiev ma. Wa ko ni nafolokun ka yan ka labila de walasa ka se ka dɛmɛ don gɛlɛya min yɛrɛ binnen don Ameriki jamana kan yan n'o bɛ tali kɛ taamadenw olu ka koɲɛw kan minnu fanba balannen don Ameriki jamana ani Mexique dancɛ la. An bɛna Mali jamana kɔnɔ Armée Mali ka convoi dɔ bɛ k'i senfa ka taa Mali woroduguyan fan fɛ ani Kidal mara kɔnɔ kabini kunu tarata. Mohamed Touré ale bɛ o laseli ka ɲɛ. AFP ka fɔ la sigida mɔgɔ sugandilen dɔ ani sɔrɔdasi dɔ min tun bɛ kulu nin kɔnɔ n'u tɔgɔ ma fɔ ka da baara ni sɛgɛsɛgɛliw kan olu y'a jira ko bolimafɛn 10 ni caman ka taama nin bɛ Tarkint kilomɛtiri 200
Kidal ni ɲɔgɔn cɛ Worodugu yan fan fɛ. Surasi ɲɛmɔgɔba dɔ y'a semantiya ko fɛn dɔ ye ɲɛta sɔrɔ ka taa fɛ Worodugu fɛ. Silamɛya ni silamɛ dɛmɛni jɛkulu JESIM n'o ye jihadisi jɛkulu ye min ni Al-Qaida bɛ ɲɔgɔn na. O y'a jira ko ale de ye bingani kɛ ni binganikɛlaw ye ka ɲɛsi taama nin ma min kɔnɔ a ka fɔ la sarala sɔrɔdasiw fana tun bɛ yen ka bɔ Rusi jamana la lakana jɛkulu Wagner. Sɔrɔsi taama nin min daminɛna tɛnɛndon ka bɔ Gawo o ye hakilina lawuli kɛlɛ nin daminɛ kan min tun bɛ ɲini kabini tuma jan Kidal ka kanminɛbaliya fɛ n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya koba ye. Mali jamana ɲɛma sima Kidal dugu jira foroba la ka kɛ u bilali laɲini tilennen ye. Sɔrɔsi ɲɛmɔgɔba y'a jira ko ni bolimafɛnw convoi kan ka taa kɔrɔyan fan fɛ ka taa Aguelhok ni Tesalit Kidal Worodugu fɛ ka sɔrɔ a ma o laban nin fɔ. Tɛnɛndon VOA Bambara la Nuhun Togo ni politikikɛla ani sɔrɔsi kɔɲɔdɔnbaga fana do y'a jira ko nin convoi nin tɛ taa Kidal nga a bɛ taa Aguelhok ni Tesalit. Mali sɔrɔsiw nali o dugu kɔnɔ o tun bɛna kɛ sababu ye ka duniya kelennatɔnw ka cɛdenw n'o ye cidɛn jɛkulu ye MINUSMA o bɔli nata makɔnɔ. DIRPA n'o ye Mali soldasiw ka kunnafonidi soba ye a y'a ka ladala kɛnɛ sigi ni kunnafonidilaw ye min yɛrɛ sen fɛ a yirala k'a fɔ ko binkaniwale caman kɛla septembre kalo kɔnɔna na jadimaw fɛ minnu ye tɔɔrɔ caman lase soldasiw ni civiliw ma an ka u ka ɲɛma lamɛn Suleman Dambeli. Kalo tɛmɛnen gɛlɛyara kɛlɛw a jɛnsɛnna ko caman b'a kɔnɔ fɔlɔ an ye an terelaka dɔw labila an y'u labila mun na parce que u nana san 10 kɔnɔna na u nana k'u bɛ tasuma mun faga u ma se k'a faga ni dɔ ma fara tasuma in kan fɛn ma bɔ a la bi n'i ye jateminɛ kɛ attaque caman kɛla attaque kɛla finitigilakaw kan a kɛla population civile kan mais o bɛɛ ɲinita ye mun ye ka maliyɛnw dusu kami ka maliyɛnw wuli ka bila k'a fɔ ko u ka armée tisse ka population lakana o bɛɛ ye fɛɛrɛ dɔ de ye mun bɛ se ka jamana in turu a kun kan u bɛ nin de fɛ jamana ko in na mais caman t'o faamu il faut que maliyɛnw k'o de faamu nin bɛɛ de bɛ k'a ɲini k'an ka jamana in don wo kɔnɔ k'an ka jamana in coro an ye kamaleya kan mun fɔ an ka dɛsɛ k'o kɛ an ye minɛn minnu san jamanadenw ka tigɛ an na k'an ma se ka fɛn kɛ il faut que jamanadenw k'o de faamu. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Niger jamana na kabini kunu tarata a jamana kofɔlen bɛ ka tile 3 sibila kɛ ka ɲɛsi u ka soldasi 29 ma minnu tanyana jadimaw olu ka binkani jugu senfɛ Kajatu Traore. Ntɛnɛndon dankariliw Niger tilebi la kɛra ni gɛlɛn cita dilaniw ani bolifɛn tiɲɛnikɛla jugubaw labɛnnenw ye dansagokɛla 100 ɲɔgɔnna fɛ Niger jamana ka lakana kotigiso ka laseliw la kunnafoni Charlie 7 kɔnɔ min kalanna u ka forobajakan so kan a ye a fara kan k'a fɔ ko sɔrɔdasi 2 fɛnɛ jogina kosɛbɛ ne ka tila ka dansagokɛla caman faga. A dankarili lawaleyara tabatɔ lɔ tilebi yan fanfɛla de fɛ ka taa u ni Mali dancɛ ni ɲɔgɔn cɛla la dansagokɛkulu